An balimaw ani ɲantuma bi kibaru b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko surveillant de prison ni olu ye kaso lakanabagaw ye olu kɔni bɛ baarabila dɔ kɔni na min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ kabini arabadon a yirala k'a fɔ kɔni ko ni maakɔfɔlen ninnu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko min ye sariya dɔ kɔni ye ni ale taara an ka jamana kɔnɔ kabini san 2016 ni o bɛ tali kɛ olu ka baarako ani hakɛ dɔw kan min kɔni kan ka di olu ma ko o kɔni waleyali kɔni de bɛ ninnu kan ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko o sariya in kɔni kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko indemnité de logement dɔw kɔni kan ka di olu ma min ye farankan dɔ ye min kɔni kan ka fara u ka sara kan min bɛ tali kɛ u ka so kɔni u siso sarali musakaw kɔni la a yirala k'a fɔ kɔni ko kabini san 2016 fo sisan ko o sariya in kɔni tɛ ka waleya ayiwa ni maakɔfɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka cɛsiri ni tile saba baarabila in kɔni bɔra a la ni a bɛ ban bi ni o bɛ ban bi ko olu bɛna baarabila dɔw fana boloda aratɛmɛ ko fo olu ka laɲini kɔni bɛ se ka sabati cogoya min na o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko yan Bamakɔ kɔnɔna na yɛrɛ commune 6 la o maire ni o tɔgɔ ye ko Alu Kulibali ale kɔni wulila ka bɔ a nɔ la an ka jamana ɲɛmaaw fɛ min ye minisiriso min bɛ maraw ko kunna ni a bɛ f'o ma ko ministre des collectivités territoriales ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko fɛn wɛrɛ m'a to ko ale kɔni ye nin wuli ka bɔ a nɔ la ko wale dɔw kɔni de kɛlen bɛ nin maakɔfɔlen fɛ ko minnu kɔni tɛ bɛn an ka jamana sariya kɔni ma an ka gouvernement kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko wale ninnu kɔni kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye nin maire kɔfɔlen ye ko a ye dugukolo ko dɔw kɔni ŋanamu ni k'o feere k'a sɔrɔ conseil communal ni o y'a n'a baarakɛɲɔgɔn ye kɔni k'u tɛ fɛn kalama a la wa commune yɛrɛ maire so yɛrɛ tɛ fɛn kalama a la o tɛmɛnen kɔ k'a ye mɔgɔ dɔw kɔni ta baara la k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ siraw fɛ minnu ye sira jɛlenw ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin ko ninnu yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu ye tiɲɛni dɔ don commune 6 mairie yɛrɛ kunna minnu bɛ taa fo 40 ani kɔ la wa nin ko ninnu yɛrɛ kɔni o kɛlen kɔfɛ an ka fanga singamaton min bɛ ni a bɛ f'o ma ko URD ni commune 6 maire yɛrɛ bɛ o la o ɲɛmaayaso kɔni bɔra ka kuma k'a yira k'a fɔ kɔni ko nin kuma minnu fɛn o fɛn fɔra gouvernement fɛ ni a fɔra ko commune 6 maire y'o kɛ ko o si tɛ tiɲɛ ye min ye URD ye olu kɔni ka ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin weleli kɔni olu kɔni ma sɔn nin ma wa fɛnɛ ko nin ye sababu ye min kɔni bɛ Mali démocratie ni o ye bɛɛjɛ fanga ye ko min kɔni bɛ o lasegin kɔ kosɛbɛ wa k'olu kɔni tun y'u bolo fila da u sen kan ka da kan kɔni ko binni de kɔni kɛra a kan k'a sɔrɔ a ma fosi kɛ ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a da aw tulo kan bi ani ce aw ka kulomajɔ la